Hi everyone, welcome to English Easy. Nice to meet you for a very important exercise about the time. Yes, about the time. I'll be similar to YouTube sanfɛ mun ye English Easy. Ano sidiyalen b'aw bɛncogo ya bi tuguni ni leçon kura ye yɛrɛ kalan baara ye min bɛ kɛ waati kan. An tun ye leçon fila kɛ walima video fila kɛ temps kan, the time. Ɛri bɛ di cogo min na walima ɛri bɛ ɲininkali kɛ cogo min na ani ɛri bɛ di cogo min na. O yɛrɛ kalan baara nin kɔnɔna na an tun ye fɛn dɔw di an bɛ ɛri minnu di ani an bɛ ɛri yɛrɛ jate ni minɛn min. N'i y'a mɛn ɛri a bɛ di ni minɛn dɔ de, ok? An bɛ ɛri di ni minɛn min ye o minɛn de filɛ aw ɲɛkɔrɔ mun tɔgɔ ye ko une montre. Une montre. Comment dit-on en anglais une montre? A watch. A fɔ nɔfɛ, a watch. A watch. I have a watch. I have a watch. Une montre. Anglais b'a fɔ ko a watch. Ok? A watch. O kɔfɛ an tun ye heure dɔw fana di nka olu kɔrɔfɔ anglais la. I n'a fɔ ni ko midi moins 5, 4h moins 11, 21h moins 20. Maintenant, what time is it? I b'a fɔ au lieu k'a fɔ 11h55, i b'a fɔ ko 5 to 12. 5 to 12. 5 to 12. Ani a dɔ fana ye 4h moins 11. I b'a fɔ ko 11 to 4. 11 to 4. Ani 21h moins 20. 21h moins 20. An b'o fɔ cogo di? 20 to 21. 20 to 21. Au lieu k'a fɔ ko 20h40, non, i b'a fɔ ko 21h moins 20. Donc 20 to 25 to 21. 20 to 21. 20 to 21. Donc ni heure di cogo sabanan dile i ma. An ko heure ye di cogoya saba ye anglais la. A fɔlɔ o ye ni heure dafalen no, o ni français bɛ ɲɔgɔn ta jɛ, u tɛ ɲɔgɔn jɛ. A filanan ye ni minute dɔ tɛmɛna heure sanfɛ u bɛ ɲɔgɔn jɛ ye ani ka taa se ni waati natɔ heure natɔ o tɔ tora min. An bɛna a bɛɛ résumé ka di ma exercice damadɔ la. Ni ko sa ko 7h pile. 7h pile anglais b'a fɔ 7 o'clock. 7 o'clock. What is the time? I b'a fɔ it's 7 o'clock. 7 o'clock. 8h10. 8h10 i b'a fɔ ko 10 past 8. 10 past 8. 10 past 8. 8h10. 14h15. Au lieu k'i ka 14h15, i b'a fɔ 14h15. O de ye heure di cogo ɲuman ye. Quarter past 14. 14 o de 14. 14h. 14. Quarter past 14. Quarter past 14. A dɔ fana ye 17h30. A ɲuman ye k'a fɔ ko 17h30. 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 Donc i b'a fɔ ko 17 past, pardon, half past 17. I'm sorry. Half past 17. Half past 17. 17h30. 17 o de temps ani wolonfila ye 17h. Donc nin faamuyalen kɔfɛ an bɛna expression dɔw d'i ma n'o ye kumaden minnu bɛ yen ni mɔgɔw bɛ baara kɛ n'a fana heure domaine na. O dɔ ye ni ko midi. Midi o ye tile kilancɛ. I b'a fɔ ko midday. Midday. Répétez avec moi. Répétez avec moi. Midday. Midday. Français b'a fɔ ko midi. Tile kilancɛ. Midi. Midi. Anglais b'a fɔ ko midday. Midday. It's midday. I eat at midday. Je mange à midi. I eat at midday. Je mange à midi. Midday. Midday. Su kilancɛ a fɔ ma ko minuit. Minuit o ye su kilancɛ. Anglais b'a fɔ ko midnight. Midnight. I sleep at midnight. I sleep at midnight. I sleep at midnight. Je dors ou bien je vais au lit à minuit. Ne bɛ sunɔgɔ minuit. N bɛ dumuni kɛ midi. I b'a fɔ ko I eat at midday. I eat at midday. Je mange à midi. N bɛ dumuni kɛ midi. Tile kilancɛ.
Ni sufela do mbe sunoko su clanche. I sleep at midnight. I sleep at midnight. Mbe sunoko su clanche. Je dors à minuit ou bien je vais au lit à minuit. Voyez? Donc, une expression flafana ikan kulu donc. Midday afon nofe. Midday, oui midi. Midnight, oui soufela. Midnight. Midnight, midday. Midnight, midday. Donc, nous avons expression kalande ganga menundon. Leçon atoko eri leçon domaine kono. Midday, oui midi. Midnight, oui suklanche. Now, are you ready to ask and give the time? Mba jigia sisan ila benendo ka eri ningalike ka eri fanandi. Ni leçon nko fote. Now, so ningalbe mogomol. If you have a question, please don't forget to send your questions if you have problems. Okay? Ni problem bi fe ni gelea bibol eri ko ina halibi. Kana nyine ka ika question chi commentaire la amba jabi. Ni problem bi bolo sinon mba jigia ibse ka eri ningalike sisa ibse ka eri dote. Voilà. Ngani problem bi bolo kana yine ka chi commentaire la anga chaîne YouTube ina ambe commentaire be jabi ka a question be jabi ka chi tikima. Okay, so goodbye, see you Monday for lesson 10. Wala amba fo sako lesson famille ko fe ame nyogon soro lesson kura la tenendo no ye lesson 10 lesson tana ame nyogon soro ka beni toko tenendo yayi amena programme dima ni leçon ni exercice laban au programme te dore amena leçon kuro bla chaque samedi ani tene ani alamsa o don sawaye leçon bla don iba jetimini on Saturday and Monday and Thursday we will have new lesson. Le samedi, le lundi, le jeudi, au lieu de leçon bladoni. Et puis, la vidéo, comme on a dit, don ton na kika, connaissance ka, ika donia jidi halibi, nga leçon bladon, leçon kurabe bladon na oeni don sabay. Ibe jetemineke. Samedi, no isibiri doya ou yame leçon kurabla. Ani tenen doya ou, ani katase alamsa doyama. Ou don sabay leçon kurabla doni. Donc, kananyine, lundi nato no tene nato amena lesson kurai. We will see the new lesson, the lesson 10 on Monday, next Monday, if God please. S'il plaît, nous verrons la leçon 10 le lundi prochain, Inch'Allah. Nala sona amena lesson kurai. Kambe wati wari.